Ani nyebale be chuga muna lagosu bi kanna ikilo ga fondu am dele am journaliste dele muna am be kramwo yi duki bobu kanna do ba chen fe kulo ku fe fugula bobu la turu keme blima bu kungula tangara biro bu ba chu be kuma bu fe o suga tela aduma reka ko ngore kali kiliam ngo ore kama kiliam ma ko je fa me benu kiliam to fa ta frukias ta bazen yana ma sa ka ta bazen kana a bazen ga wa ke bazen ikana ble ka so ika fula ga wa ke bazen wa ke fula ika koloshi ga wa ke koloshi ika sabara ke wa ke sabara ika gulundi ga so ta ne eka hami eka to kika hami fala na ni kama ko nyana wala dalu de fam na ma biziga hami fula meni nyene nga fini ne be baraka ya abe kungulo ni kono de fini te baraka ni be na ya ibe na jodi na mo be ya fama e ku tu de be na siga fuito ibe suturale wani be ta ibe ta jodi ibe ta o jodi kele ki ko ka ba ka ikasangi kati takida ki boy ka eta jigo no kati takida ikaraninga ikelen nimbe bebe takito awa bebe takito fudo ka franta do re mi trese ka iteke a ko ka bubulu na ene mo me jaga miliyar no fa fudu ba ko ka bubulu na tumala ko je donc iba do la ko doni finite barake fini de barake kana lagosi jete no lagosi de barake bazet de barake lagosi de barake français wa wuli lu buka do fambe fe bazet de barake lagosi de barake mumune be barake dalu aweche ika fini fara ne de ga ni sibika kuma na dalu bi la ibe mo gla jina de ko ne mo bazan no ne quoi bazan mene bulo esi abe mali mo de bizan ni ya bazan mene bulo ate mali mo de bizan bulo ay fiu ne ka bazan do ta ne jina de ka bazan do ta ay ibi shige sigado parce que na warda fori ne bi yere oiche na sawra da fure na mi yere mais ne la aussi do muna parce que mo yi bazen ke doni o de kama mo don bazen ko comme bazen ko de doni anga bazen ko bo ala sanga na la aussi ma fo ko jini fara do ne o manda ka de mo fo de ka ni fene ka fo muso ka la aussi do o manda ka de mo o manda ka de shara ma jenu shara ko ani jini fara le ndoi ni be kon mais ala barka la ki galla ko sibi kana jini bila jini mi bino ni wonoti ye musoti nata ida femina i ba do pia ke ka i ka doni ni baraka pia ni min dalila ka ika adoni di ka mo ni shima odu ni mi madela otoy otitai femina ne bana ansenge binyana ma ko no odi ye e odi natai nata nyemuye inye kala mo boys gide basen bale bakana ako basen mu fa be fufu anofe aka basen be fufu anofe e ka to na sara be na tadata datu na bai c'est go samani kangala ngoreke basen na ta na fa kaburu kona abada ese ne mi me kala ko sido ne be sara ni la ko sita kaburu kona abada ne ni ko mta populini jeke ajale mba kekeme ni atere me re bisheki wallahi et puis jina de zile mesa ko wati be jina de kaburu jina de ya kulu de akaburu dona na tama bo ya mo la jina de bulu de akaburu si chema jina de kaburu si ne bulu de kaburu si sabula ne dani mala ko uni me ne tate je se ne na jina ke kono kana na malo mo bula mununda munga sawu be bulu ani mununda le nuna dale mo nanti na borula terke ika watu wala ika watu milati billahi tallahi ka miliyari poshi andakala ni ala euro ver collaboration dina de masa ati temu kamera sani era ka bwala
k'a daminɛ Faransi Allemagne Espagne Chine Japon n tɛ se k'a compter n ka kalanbolo bɛ nin bɛɛ lajɛlen na n dan ye dɔrɔn k'a fɔ. I da ka waga dɔrɔn. N dan ye dɔrɔn k'a fɔ hali a ma mɛn n ka kalan na ma wuli kura san dɛ. Kɛra. A y'a san dɛ 7 millions et quelques. Tɛ tɛmɛ o kan. Mais a y'a san dɛ a y'a san dɛ kun jumɛn sabu a ye tɔnɔ dɔ de sɔrɔ diinɛ la. N'a kuma tɔnɔ sɔrɔ ne la est ce que a tun bɛ se k'a san. 7 millions mɔgɔ b'a ta ka di mɔgɔ ma ten yan. Fo ka dugukolo meleke. Mais a ka di ne ye. Dunuma ne tɛ waso n'a ye quoi. K'a fɔ ko ne ka so ka ɲi ko ne bɛ waso n'o ne tɛ waso n'o. Ayi k'a fɔ k'i ye mobili minnu jɔlen da la ko o ye kabakoya ko nin kabakoya o to yen o tɛ foyi ye ne bɛ taa ka nin bɛɛ to mais ne tɛ taa ka jumɛn de to n ye min kɛ ka bila san 100 n ye mɔgɔ minnu mago dilan san 1000 n ye mɔgɔ minnu mago dilan fo ka taa se ne bɔnna 1000 ma ne tɔgɔ kɔni bɛ to Mali histoire kɔnɔ. Jina di. Jalaju Mariam Jalaba Jalaju 313 a tɔgɔ bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ka taa se sa ne yɛrɛ kɛ bubagaw tilala ne na k'a ban pewu fo k'an kolo bɛ n kun k'a kɛ bɔgɔ ye. O sɔrɔ kɛwale ɲuman fɛ. Mais mun de b'a si ma baɲuman. Baɲuman de b'a to i bɛ nafolo sɔrɔ, baɲuman de b'a to i tɔgɔ bɛ diya, baɲuman de b'a to i bɛ se ka sanga sɔrɔ, baɲuman de b'a to i ka moriya bɛ ɲɛ i bolo, baɲuman de b'a to i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka baara kɛ a ka dugawu bɛ jaabi. Ne bɛ baara kɛ diɲɛ jɔn jɔn ne b'a yɛlɛma ɲini n ba de fɛ fɔlɔ. O de kama n ko ne ba ne t'a sara sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Dɔw ye ne wele ko ni n tun bɛ ka n ba ye ko o man kan tɛ ka kɛ. N ko faga i kunkolo de man ɲi. N'i t'i ba fɛ i t'i ba fɛ sinon ne bɛ n ba fɛ ne bɛ n turu kunbere ka n ba ye hali sini. Munna n tɛ n turu kunbere ka n ba ye. Maa min ma jigin. Ala kira ko aljannatu tahta aqdamil ummahati. Ko aljinɛ bɛ bangebaaw sen tɛ ka dugu ma. N'a b'u sen tɛ ka dugu ma bamanankan don dɛ. Bamanankan mais i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛn faamu. Bamanankan min don i k'i majigin mansaw ye. E bɛ majigin mansaw ye cogo di? E jɔlen de bɛ n'i majigin u ye yan. E bɛ n'i kun kɔrɔta o sanfɛ ka n'i jɔ maa ye ni sɔgɔma. Ni maa min ma kɛ dangaden kuntigi ye. Ni dangaden jala ma siri maa min kunna. A tɛ tɛmɛ o kan. Nka an bɛ min fɔ dɔrɔn. Minnu ɲɛna an ka donta kelen fɛ a ka bɔta kelen fɛ. Somaw b'o cogo kelen na. Jiri dɔrɔn b'o cogo kelen na. Ne jinɛ de n bɛ jiri dɔn. N bɛ laturu dɔn. Mais n ma laturu kɛ n ka base ye. Parce que n tɛ n'o kɛ n ka base ye. Dolo o de ye ne ta ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Nka ni ko ɲɛna a tigi bɛ caya. An ɲɛ bɛ dɔw la olu bɛ ka fɔ ko Mali bɛ k'olu de ta ye dolo kow ye. Parce que a ɲɛna o. Ko an taar'i ka fɛnw filɛ an ɲɛ wolo ɲɔgɔnnaw fana la. Voilà a ɲɛna parce que an ye n ka miliyɔnba minnu ye a y'o miliyɔnbaw ye. Mais ne ka miliyɔn dɔ bɛ yan n'i ye u wele k'u ka n'a maga a la n'u gɛrɛla a la dɔrɔn n'u gɛrɛ dama dɔrɔn a la u b'a mago sa. Miliyɔn n'a bɛ mɔgɔ bolo n'a sirannen tɛ a tɛ fili o. Kojugu. Donso b'o dɔn sarayɔrɔ b'o dɔn ni diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye k'a dan so ka nin ko n bolo fila bɛ n kɔ a ye. Mais ka taa ni miliyɔn bɛ maa bolo n'a sirannen tɛ a tɛ fili o. An tɛ fili mɛnɛ. Tɛ fili fiyewu. Miliyɔn kun tɛrɛ ne b'i bolo n'a timi kana ni tigɛ ne ka miliyɔn jumɛn bɛ yen ko ne b'a kun tɛrɛ. An m'o ye fɔlɔ. Ko k'a fɔ ko miliyɔn k'a ɲi bɛ bɔ n'i ye miliyɔn ɲi bɔ a bɛ sa. An kɔni ye minnu ye an ma se ka gɛrɛ u la sa nka e kɔni ye fasi bɛɛ wele lajɛlen ye. Wa Bamacɛ ni Bamamuso bilalen bɛ o cogo kelen na. Bama. U tɛ foyi kɛ mɔgɔ la. U tɛ fɛn kɛ yɛrɛ la ji la sisan. Ne Ala barika la ni mɔgɔ nana i ka baara la a fɛ wali k'i ka ŋaniya baara i ka baara fɔ n na u m'a bila u ka sira kan n'i ka baara kan ka taa olu ka sira fana kan ka taa olu ka sira kan o de kama baara taabolo cayara baara taabolo changera. Hali dɔnkotigi. N taara Côte d'Ivoire n bɔra yen nɔ n taara Benin n ye fɛn caman dɔn Benin mara o cogo kelen don hali a tɛna mɛn n bɛna taa Benin tuguni parce que ne ma fa dɔɔnin na ne bɛ se ka fɔ n fara wari la mais ne ma fa dɔɔnin na. I ka m'an kɛrɛfɛ fɔlɔ dɔɔnin o de ka di anw ye. Ayi bon n bɛ aw kɛrɛfɛ o ye pour que aw mɔgɔw mago bɛ dilan mais ne kalanden jɔnjɔnw bɛ ne bolo yan nɔ ne bɛ yan ne tɛ yan a bɛ se ka mago dilan. Baasi tɛ. O de kama n'i y'a ye jinɛ de ka bɔli sumayara a ka voyage de cayara
wara tina me tele fila na me voyage ni ala sɔn basi ala ko voyage no ko amina ya rabbal alamin iga kuma kunje kuma na ibo da ka me sɔrɔ ka téléphone numéro di mɔgɔw ma u bi la sɔrɔ ni téléphone numéro minnu ye ani whatsapp minnu ye ani bisina sɔrɔ mun bɛ ka dolo ci a ka dolo filɛ a bɛ wari ci numéro minnu na an b'o di mɔgɔw ma mɔgɔw b'o faamu. Bon alhamdulilayi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman fɛn fɛn bɛ na video in na an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman jɔnni kunnadiw de b'a ye. Kojugu. Barikatigiw de b'a ye. Kojugu. Parce que ne ala deli n ko ala ka barikatigiw de kun ɲɛsin ma ni mɔgɔ min ne wele dɔrɔn ne b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye barikatigi ye mais barikanta o tɛ se ka ne ka video kuma tɛ k'a kan ko ka ne wele barikanta a tɛ se ka ne ka video yɛrɛ kuma tɛ k'a bɛ ne ka dolo lajɛ wari di ne ma o yɛrɛ t'ale bolo k'a b'a di ne ma. o si t'o ye. ko n'i ye bɔgɔ da walen sɔrɔ n'i donna da kɔnɔ n'a ye fɛn fɛn k'i la i y'a san o de kama ala kana ni barikanta ɲɛ n bɛ fɛn kelen de fɔ kuncɛ kuma la murutɔkɔrɔbaw olu ka sabali maa tɛ tile kɛ ka maa wɛrɛ tile kɛ an ma deli k'o ye maa da ye tile fo dugukolo wele kɛ denmisɛnnin so a sen ka di kojugu n'a sen ka di ale tɛ kungo dɔn e de bɛ kungo yira a la o de kama ne bɛ don n ka cɛkɔrɔbaw kan n dalen bɛ n karamɔgɔ cɛkɔrɔba minnu na n bɛ don u kan u bɛ n kalan jinɛden ma tila kalan na dɛ kalan na yɛrɛ ta ko jama bɛ n kɔ ko mɔlu caman bɛ yen nɔ ne ma tila kalan na dɛ hali sisan ne y'a dɔn ko dɔnni dɔ bɛ la k'a ka di n ye n b'a ɲini fɛ ni n bɛ kalan na an tɛ bɛn kalan ma dɔnni ko la n ma i bɛ kalan la diɲɛ maa bɛɛ ne taara jamana dɔ la n tɛna dugu tɔgɔ fɔ denmisɛnnin fitinin mɛ a ye ne kalan dalu dɔ la a ma se ji yɛrɛ mɛ a ye ne kalan dalu dɔ la a dalu hali sini ne bɛ ka kɛ ka mɔgɔw dilan a tɛ tɛmɛ o kan denmisɛnnin fitinin a ma se ji fɔlɔ jinɛ ko in ma fɔ gansan o de kama jinɛ de y'a ɲɛɲini kojugu a tɛ tɛmɛ o kan n'i ye fɛn mun ɲɛɲini i b'o tinɛ de sɔrɔ n bɛ n karamɔgɔ sarayɔrɔ fo ka waleɲuman ka barika da mali kɔnɔ bi donsoya kɔnɔ cɛya kɔnɔ gundo kɔnɔ bonya kɔnɔ dusubɔli kɔnɔ sarayɔrɔ ye cɛbakɔrɔ ye an kɔni an mɔgɔ dɔn ne mɔkɛ de don ne b'a fɔ mɔkɛ don parce que sara ye ne mɔmuso de don o tiɲɛ donc sara ye ne muso de ye voilà sara ye ne muso de ye donc sarayɔrɔ ne m'a jate n karamɔgɔ ye n m'a jate mɔkɛ ye n m'a jate buloma sama ye ala ka kan min ɲɔgɔn amina yarabi la ala ka to ɲɔgɔn ami nka i bɛ nin fɔ sisan dɔw b'a fɔ ko ma ko jinɛ den kɛra soma yan n'i y'a bila yɔrɔ la a bila ye a n'o de ka kan n'i ye n kɛ soma ye i bɛ taa sɔrɔ n'o de ka kan bila ye n'i ye n kɛ kɔmɔtigi ye i bɛ taa sɔrɔ n'o de ka kan bila ye n'i ye n kɛ gɔbiyɛntigi ye n bila ye n'o de ka kan i b'a sɔrɔ nka n'an sera ala fɛ an n'a kiti tigɛ kojugu e ye nkalon min tigɛ ka da ne la an na t'o ɲɛnabɔ ye o kɔni o ye tan ye mɛ yanni diɲɛ in kɔnɔ yan mɔgɔ minnu bɛ n ka kɔntu pirate n y'u saraw di ala bolo dɛ o fana bɛ kɛ tuguni n y'u saraw di ala ma sara tɛ fɛn mun bɔ maa ma fɛn ko ne ko man di ye kari ci la n'i ye miseli su baji la a tigi b'a dɔn baji yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn don a t'a foyi jinɛ bɛ ten jinɛ ye siraba dala kɔlɔn de n'i tatɔ ma bi i segintɔ bɛ don nka ɲuman dɔnbali de ka ca jinɛ de ye ɲuman kɛ maa caman ye nka olu kɛra jinɛ ma fitiriwale ye bi o kama jinɛ tɛ foyi foyi ɲɛ nka an bɛ sigi an b'a diɲɛ taabolo tɔ la ye basi tɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bi an na ni ɲininka i yɛrɛ ka teleso kɔnɔna na ani ka media kɔnɔna na n'o ye tv ne ta tɛ kalandenw ma dilan kalandenw de ka labɛn don basi tɛ an k'a kɛ kalandenw ta ye kalandenw ka labɛn tv media étoile dɔnni bonya kɛnɛ an b'o kɔnɔna na bi k'i ɲininka ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ jinɛw den yɛrɛ la alihamudulilayi i b'a sɔrɔ nimero fɔlɔ mun na o nimero in bɛ orange kan a bɛ whatsapp kan o de ye 82 08 02 01 à la fin o ye téléphone numéro ye a bɛ whatsapp kan a bɛ orange money kan ni mɔgɔ b'a la k'i ka dolo filɛ i b'a wele i n'a bɛ kuma n'aw bɛnn'a kan i b'i ka wari ci a kan i b'a sɔrɔ wa i b'i ka jaabi fana sɔrɔ numéro filanan o fana ye 60 75 75 22
o ye limuru filanan ye hakili la jinɛw de ye limuru sabanan o de ye 92 03 33 29 o ye limuru sabanan ye i b'a sɔrɔ mun kan limuru naaninan o de ye 96 74 08 89 nin ye limuru naani ni ye jinɛw den ɲini o la hakili la i b'a sɔrɔ dolo karamɔgɔ n'o ye Maramu Jalo den ye Jalaju 313 ani Kucalakaw ka marton belebeleba Bamadu a tɛ bin maa kan nka ni i binna kan i bɔ man di an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i sɔnna k'an reçoit ka temps mun perdi ka i ka baaraw bɛɛ lajɛlen to yen malgré que jamaw ka ca baaraw ka ca y'an reçoit mun kɛ an b'i fo la k'i wale ɲuman dɔn mais c'est normal ne b'a reçoit parce que mun kama kalandenw de ye a kɛ n'a kuma ɲa kalandenw tun t'a kɛ kojugu a ɲana de kalandenw y'a kɛ o ye tiɲɛ kalandenw y'a baara hakɛ min bila ka na yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na kojugu donc ni kalandenw ko k'u yɛrɛ ka journaliste ka na ne ɲininka o nana waati o waati ne bɛ jaabi de kɛ baasi tɛ o nana waati o waati ne bɛ jaabi de kɛ donc ne bɛ min de fɔ dɔrɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ka bɛɛ lajɛlen barika da bɛɛ lajɛlen ka t'i abonné a chaîne YouTube kan inchallah taala tawfik n'i y'i abonné o kan ni jinɛ den ka fɛn foyi tɛ yen nɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ abonnement bɛ kɛ cogo min na i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna an k'o faamuya abonnement hadamadenw yɛrɛ b'o kɛ cogo dɔn ko diɲɛ développé bi koyi olu yɛrɛ ɲumanna ko cloche de notification ko n'i y'o ta dɔrɔn ko i abonné ye n'i abonné o la jinɛ den a bɛ tiɲɛ fɔlɔ a bɛ nkalon fɔ wa tiɲɛ fɔlɔ don wa nkalon fɔlɔ don wa fana ko a seere bɛ fɔ ko i da tɛna o bɛɛ fɔ baasi tɛ nka i bɛ taa baji la maa 100 bɛ taa baji la bi ka taa i ka su fa ba yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn bɔra a la kojugu bon jinɛ den yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne juguya la ne yafalen n'o bɛɛ lajɛlen o ye kɔnɔna jɛlenya ye ne yafalen n'o bɛɛ lajɛlen ala ka dusukun sanuman d'u ma ala ka limaniya d'u ma u ka jɛn parce que n'i ma jɛn ni adamaden dɔ ka sɔrɔ ye i dusukun bɛ juguya quoi o ye tiɲɛ n'i ma jɛn ni adamaden dɔ ye ko a ka hɛrɛ parce que wolola ɲɛna de ye mɔgɔ sɛgɛn Mali kɔnɔ bi ko parce que ko jinɛ de wolola anw ɲɛna ka tila tuguni ka kɛ fɛn an ye an ɲɛna dɔɔnin na o tɛ se ka kɛ o de ye maa caman sɛgɛn o kama ne b'a fɔ ala ka dusukun ɲuman ni hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ fɛnɛ bɛ fili la ala k'anw fɛnɛ bɔ a fili kɔnɔna na yarabi inchallah taala an b'a ɲini ala fɛ ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka kalandenw fo olu minnu ye nin fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka dɔrɔmɛ kelen t'a la ka tila tuguni k'olu de bɛna arajoso dayɛlɛ n b'u fo k'u waleɲuman k'u barikada u ni ce u baraji u yɛrɛ ka kan baara ɲɛna yanni i bɛ fo i bɛ salamu aleykum bila an bɛ sɔrɔ ka foto in yɛrɛ yira diɲɛmɔgɔw k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko TV Media ko a foto yɛrɛ filɛ nin ye n'i yɛrɛla ka chaîne YouTube fan ni Alahu taala sɔnn'a ma i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ala ka a ɲɛ ka da an ma an bɛ ala fo k'ala waleɲuman hamina ko tuguni n'a bangenen bɛ mɔgɔ mɔgɔ la ala ka bɛɛ lajɛlen wuli amina yarabi ala ka sɔn ala k'an ka Mali ala ka bɔ dingɛ kɔnɔ amina ala ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ala ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ala ka karamɔgɔ bɛɛ kan kelen ma ala k'u da kelen fɛ ala k'u da kelen fɛ an b'o ɲini ala kɛra Muhamadu Mustafa fɛ alayhi salatu wasalam dunba in lahɔrɔma kama n b'a ɲini sifu fɛ inchallah taala mɔlu jara an b'a ɲini fɛ o ye dugawu min kɛ ala ka dugawu minɛ jamana in ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ni tun y'aw denkɛ ani aw balimakɛ ani dɔw fa ani dɔw mɔkɛ ani dɔw kulomasama Mariam Jalo den Dolo karamɔgɔ Kucala kɔkɔ maritoba Mariam Jalo ka Jalaju 313 Mariam Jalo ka kaba pɛrɛn 7 ne de don assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa alaikum salam